ta de usage bama yiti sa fam na ka bodi ka faida di ko faida di jeni musoma bebe lafia bebe ki yire tay ka hera soro faida mu kono parce que mo ko ka dalu ire kire ma bise kana ka foko usage ma yiti nan cheme ne cheme ale be ke fin ka tu ale ko no tele nge fin ka ba mo ke fin nge fin ka mo no na ke fin ko passer fanda be mo dinya alala fanda ba ke ba kala te fana bi la ko do kella mire mandi fana ba ke bi no bu yire la ka lo ba mo la ka to lo bu yire la o lo ko so o sa ba di tu ko ma mo be gere zige dai ma la fana ba pe u ide fana inyana ini la fiane i sutrale i kenale be ba fu kutenya ibe nya ka ke fe mo dima la fiale c'était usage ba di ka jabi mo vanyana sebe mo be libe ala ana chile ya jabal masala ni kila ka jira tan sababu nya na barka wese buru nyini mo fanyina wati chema wese buru faida tiseka ba wese buru kengen a faida tiseka ba peu mais wese buru nyini de wese buru soro wese buru le konté den kemenani ani den saba de wese buru konté den kemenani den saba continue ko faire wese buru kengen a den kemenani den saba continue ko faire ba peu o be chewle moso ti tan wese buru konté den kemenani ani den nan o musole chokoro masala ne ka me funyana ni ala kama ite dogre ide ni korobo ibe nike ni nike ni be la afia ibe ki yere tay ka bonora ka hereso sa fam wese buru le ko den kemenani ka buru ko de krengre den kemenani ani den saba we chetai ka dunga wese buru le ko de ni den kemenani ani den nani obe muso tai ni lo ko de te depuis be via jagula via paraula via parasu osula via perula ile made kana pro yukulo kasi upete wa pisaba wa mu wa tauna ibe perula kana tadi kai yukulo ka soro ta kana tala avec antike otala avec nya otala inshallah ne ni kuni manike ne nike ni keni kofe ibe femi sura kono o na froli ni keni kofe ibe kerziga sura kono ni keni kofe ibe bota so ibe ki yire tay ka bonnola ka eresro ibe yati heremna parce que mumate anu bina fayra ta ka da bela jenma un femi kran o le yiri un femi kran o le loni ka karaka du ba kono ka daima ama fo ma dono mella ama du fa ko ni te dari matella ango mangamba dama ebe da fa ebe kenya ebe bonola ka kire tai ebe ni e o se buru konte den kemenani den sababu chetai ka konte den kemenani den nan obe muso tai aka so kono ti pula ke ni ka me ko digla ko la ti me bo kono mo we abe abo pompe kono direct la iba kaka ni ya kaka kaba iba puruki yani ba frogi ya chakoro masala barfa mu don nyini o kaka bana chakoro doro jamba gore tie gami biri abuta kabuka peu inni bella tia iba ni ko ilari falika ka ko shan urufla yoro kinena surufla drofla tele ka ko shan urufla yoro kinena peu kaba akoni kono kaba ni dola kita ina usage ko mai di loro ina se la fala ki loro ina fala loro ina momi loro na ngoli na ka ala anachile ba sita nu da shi sebe momi wali ala anachile ajabi da nu da bro ajabi ya jabaru masala bro wolo mo ngol kita sa jata so ko nya kama ni ni ka inshallah ibna boda so ni re parce que muna do be wo se buru ta ba ke na ne ka to mo ma ngo se buru ka ke ne ka to ba be anare we mo flaka do mais ka sembu ta de ka baraka na bise ka boda di ma ka fundo nya ikanyina ma ko ne be bono la be kire te be pesoro ile mo be tout ka barada dare atembashi ipo da ti buri ni ka décourager peu wo se buru ko ya konde atike ba konde den ke menani den saba obe musui den ke menani ani den nani obe chei ati den ke menani den saba obe chei den ke menani den saba den nani obe musui
ni den kɛmɛ naani den saba ta o bila so kɔnɔ ka ji kan ka marifa dɔ kan ka furuku ɲɔgɔn fɛ k'a ko yɔrɔ tile siɲɛ wolonwula a tɛ ko sɔgɔma a tɛ ko tile fɛ a tɛ ko wula fɛ a bɛ ko sufɛ i bɛ nin ko sufɛ n'i y'a ko sufɛ ka ban pewu siɲɛ wolonwula ka don k'i la n'i sera ka kula laka kula laka ka fɛn ye ka to yen k'a ko k'i la pewu i lani kɔfɛ dɛ n'i wulila sɔgɔma i bɛna lɔn k'a fɔ ko ja cɛ yiri min d'a ma ja ka lɔn can na a bɛ kuma n'a ka fɛ k'a d'a ma tuguni parce que a jaabi tɛ muru n bolo a ye vidéo partager a ye vidéo commenter a bɛ n'a ka vidéo a vidéo kɔnɔ a bɛ se ka vidéo sauver i bɛ se ka sigiɲɔgɔn vie sauver i bɛ se ka baliya vie sauver i bɛ se ka dɔ yɛrɛ ka famille vie sauver parce que gbɛrɛ bɛ dɔw kan bi o du kɔnɔna bala o ma lɔ o k'a kɛ cogo di gbɛrɛ yɛrɛ k'olu sɔrɔ dɔ yɛrɛ ko la k'e tɛ ala yɛrɛ ɲɛ t'olu la tuguni o mɔgɔ bɛ yen mais maintenant ko le bu kan pewu se buru kɔnte den kɛmɛ naani den naani o ye muso ta ye a kɔnte den kɛmɛ naani den saba o bɛ cɛ ta ye i b'a fɔ k'e ma faamu kala i b'a ko su kɔnɔ siɲɛ wolonwula ka sɔrɔ ka don k'i la mais n'i banna ko la i tɛ bɔ tuguni i bɛ don i bɛ lali n'i lala kɔni n'i wulila sɔgɔma i tɛna usabali ti lɔrɔ ye n'i lala sɔgɔma n'i wulila sɔgɔma i tɛna sibafada tɛ bɛ lɔrɔ ye i tɛna fani lɔrɔ ye i bɛna mɔgɔ min lɔ ko le bɛna kɛ ala a n'a ci la ba ye se t'a n'u yɛrɛ se bɛ mɔgɔ le ala n'a ci la ye a ye fɛn fɛn bɛna nin ta ka kɛ ala y'a jaabi dɔ la ala y'a k'an jana ye ala y'an sutura k'an sɔrɔ kɛ y'a jaba du masa ala ye parce que n ko fayida min tun b'an bolo k'a d'an kanubaga cɛ n'an musow ma ka bɔ k'a da i ma o de bɛ nin inshallah ba ye fɛn fɛn bɛna kɛ ala y'a jaabi dɔ la ala y'a k'an jana ye ala y'an sutura an sɔrɔ k'ala ye assalamu alaikum kanubaga cɛ n'an muso bɛɛ lajɛlen